Anka foli be aw ye kokura aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani kile an ka bɔlɔlɔ sira olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin bininkaw olu ma nin wagati in na Bini ale bɛ Kulukoro marabolo kɔnɔna na foli ni tanuni o bɛ bininkaw ye bi ye juma ye février kalo tile 13 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw a y'aw bisimila aw ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. Anka bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ an ka furancɛla fanga jamana ɲɛma General d'armée Asimi Goita ka sanga ni kunungo alamisa février kalo tile 12 san 2026 ale kɔni ye gouvernement kura sigi an ka jamana kunna mun yɛrɛ ɲɛmaya tara ka di kokura général de division Abdulayi Mayiga ma kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin gouvernement kura in maa kɔni bɛ t'i jɔ maa 28 bɔɲɔnko la o maa 28 na fɛn min ye ministre 3 olu kɔni tara ka kɛ ministre d'état ye mun na o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye général de corps d'armée Sadio Kamara fo ka taa se général de corps d'armée Ismaël Wage ale ni an ka sɔrɔ ministre ni o ye Ali Fuseni Sanu ni maa kɔni 3 kɔni tara ka kɛ ministre d'état ye o b'a jira k'a fɔ olu kɔni jɔyɔrɔ fana ka bon jamana mara cogoya la ka tɛmɛ ministre tɔ olu fana kan o kɔfɛ fɛn min ye ministre 3 olu kɔni de ye jɔyɔrɔ falenna nin gouvernement kura in yɛrɛ kɔnɔna na o dɔ bɛ tali kɛ ministre so min ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ye an ka sɛnɛko koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale kɔni falenna fo ka taa se ministre so min ka baara ɲɛsin bɛ ji ani courant koɲɛw ɲɛnabɔli ma o fana falenna ka bɔ a jɔyɔrɔ la ale ni ministre so min ka baara ɲɛsin bɛ yɛlɛma kura min ni o kan ka boloda an ka jamana kɔnɔna na ni o ye ministre so ye mun bɛ wele nanzarakan na ministère de la refondation de l'état ale fana falenna ka bɔ a jɔyɔrɔ la ministre so min ka baara ɲɛsin bɛ an ka jamana baarayɔrɔ ka koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye ministère de l'administration territoriale ye gouvernement kɔrɔ ale kɔnɔna na fɛn min ye Abdulayi Mayiga ale tun bɛ premier ministre la a fana tun b'a la ka o ministeriya jɔyɔrɔ in kɔni fa kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko a kɔni y'i bolo bɔ o ministre so in na ni ka o di maa wɛrɛ ma nin de kɛra yɛlɛmaba damadɔ ye mun kɛra an ka gouvernement kura ale kɔnɔna na. Mahamadu Awa Gassama ni ale tun bɛ Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na a bɛ kalo 7 bɔɲɔnko bɔ kaso bon o la ka sanga ni a ka kiiriw kɔni tigɛlen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min na Côte d'Ivoire kiiri tigilamaw kɔni tun ye san 3 kaso de di Mahamadu Awa Gassama ma o de hukumu kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana kuntigi ni o ye Alassane Dramane Ouattara ale kɔni ye grâce présidentielle ni ka o accordé Mahamadu Awa Gassama ye ka yafa kɛ a ma o de hukumu kɔnɔna na an bɛ waati min na ko sisan Mahamadu Awa Gassama a donna an ka faba ale kɔnɔna na min na a donnen kɔfɛ a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kuntigi ye ani fo ka taa se an ka jamana ɲɛmaa ma général d'armée Assimi Goita u ye bisimilali mun ta ni k'a sɛgɛrɛ a y'a jira k'a kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko ale kɔni minɛna fasoko de la wa ale kɔni bɛ transition in kɔni soutenir fo ka taa se a ka don laban ma o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye an ka artiste mun bɛ ni a bɛ wele ko Sidiki Jabate ale kɔni bɔra ka foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kuntigi ma ni o ye Alassane Dramane Ouattara yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ Sidiki Jabate ale ka kɔrɔfɔ kan an ka jɛ ni k'a ka kuma dɔ olu lamɛn. Aja Bintu denkɛ Aja na Bintu denkɛ i ni ce ko barika. Merci d'avoir libéré Mamadou Awa Gassama. E de ye mansakɛ ye a bɛ kɛ e de la e b'a muɲu wa i b'i yafa i yafara Mamadou Awa Gassama ma k'a labila Ala kama kira kama ani minnu kumani fɛ olu kama k'a grâce ye k'a labila i ye nin kɛ i badenw de ye i ye nin kɛ bɛn de kama i ye nin kɛ hakilimaya de kama i ye nin kɛ hɔrɔnya ani bɛn ni kelenya de kama Ala k'o bɛn n'o kelenya sinsin. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sidiki Jabate ale ka nin kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ a kɔni kɛra polémique ba ye an ka jamana ale kɔnɔna na maa caman kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ ko Sidiki Jabate ale kɔni bɛ ɲinɛ mun kɔ o de ye an ka jamana ɲɛmaa kɔni fana tun ye Côte d'Ivoire finitigilakaw ma 40 kɔ fana minɛ an ka jamana kɔnɔna na olu fana ka kiiriw tigɛlen kɔfɛ an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goita ale kɔni fana yafara u ma ni k'u bila ka taga Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na ko Sidiki Jabate kɔni bɛ ka bɔ ka Côte d'Ivoire jamana kuntigi tanu k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goita ale kɔni ye nin waleya nin kɛ ka kɔn Côte d'Ivoire jamana kuntigi ale ɲɛ. A bɛ taa maliyɛn maa 148 bɔɲɔnko la olu de jiginna an ka faba pankurun jigin kɛnɛ na ni o ye Modibo Keyita ye février kalo tile 10 tɛmɛnen san 2026
kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin maliyɛn maa 148 de tun bɛ Niger jamana ale kɔnɔna na minnu tun bɔra u faso la ni ka taa fɛn ɲini wali jamana olu kan ka sanga ni tunga kɔni gɛlɛya ye ni maa 148 bɔɲɔgɔnko de y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ segin ka na u faso la n'u yɛrɛ bisimilala an ka minisiriso min ka baara ɲɛsin bɛ tungaranke olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma yaasa u bɛ se k'u ka denbaya olu lasɔrɔ cogo min na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliyara février kalo tile 10 tɛmɛnen san 2026 an ka jamana faaba bankujigi kɛnɛ ale kɔnɔna na. Tikenja Fakoli ni ale ye dɔnkilidala ye an bɛ wagati min na i ko sisan ale ni AES jamanaden dɔ kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na bɔlɔlɔ sira olu sanfɛla la ka sababuya kɛ nin wagati laban ninnu kɔnɔna na Tikenja Fakoli ale bɔra ka laseli dɔ kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko AES jamana saba ni o bɛ tali kɛ Mali la Niger Burkina ko yala ko nun jamana saba farakun de ye ɲɔgɔn kan yaasa jamana ɲamaya kalafili o kana lase ka bɛn nin jamana ninnu kɔnɔna na o kuma ninnu kɔni tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye maa caman bɔra ka Tikenja kɔni Fakoli jaabi u y'a yira ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ k'a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ a ma diya u ye wa a ma bɛn u ma o de hukumu kɔnɔna na maa caman b'a la k'a yɛrɛ ɲininka nin wagati in na k'a fɔ ko Tikenja Fakoli kɔni ka kɛlɛ dɔ tun ye fɛn min ye farafinna o bɛ se k'a ka yɛrɛya sɔrɔ cogo min na ni o ye panafricanisme ye ko yala ko Tikenja Fakoli ɲinɛna ka kumakan kɔrɔ ninnu kɔ wa. Projet bamu ni an ka jamana gouvernement y'o sigi sen kan yaasa fɛn min ye kɛnɛyaso kura 15 o bɛ se ka jɔ an ka jamana ale kɔnɔna na an ka jamana marabolo min bɛ yen ni a kan ka jɔ o dɔ bɛ tali kɛ Joyila San Kucala Buguni Nioro du Sahel Bandiagara ale ni Kulukoro kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɛnɛyaso ninnu kɔni baara daminɛna an bɛ wagati min na i ko sisan yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ minisiriso min ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma colonel Assane Badialo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan an ka jɛ ni k'a ka kuma dɔw lamɛn. An bɛ se ka min fɔ an b'a fɔ alhamdulilayi halisa Ala ka dɔ fara baaraw kan an ka carte sanitaire kura min kɛra fɔlɔ anw bɛ da 3e référence la n'o ye Gabriel Touré ni point G ninnu ye mais an ye carte sanitaire kura min kɛ an bɛ taa fɔ 4e référence la o 4e référence la n'a ye Ala sɔnna ma an ka hôpital militaire min na k'a la hôpital wɛrɛw bɛ na jɔ minnu bɛ se ka kɛ 4e référence ye mais nin yɔrɔ ninnu bɛna jɔ u bɛna an ka centre de santé de référence minnu bɛna kɛ hôpital de district ye a bɛ référence fɔlɔ in de renforcer kosɛbɛ. Jani fɔlɔ ni mɔgɔ banna kinda la i b'a ta ka taa n'a ye point G Gabriel Touré fɛ sisan i b'a ta i b'a furakɛli yɔrɔ yɛrɛ la a bɛ kin yɛrɛ la n'o kɛra musaka bɛ nɔgɔya bɛɛ ma dutigi hakili bɛ sigi denbaya hali banabaatɔ kɔrɔ sigi ko ne fɛn na a b'a bɛɛ nɔgɔya baarakɛlaw fɛnɛ a bɛ nɔgɔya u ma parce que i bɛ banabaatɔ dɔ kɔlɔsi kin kɔnɔ mais n'a banana a bɛ fɔ k'a taara point G a taara Gabriel Touré e tɛna a ye bilen donc i b'a furakɛ k'a to i yɛrɛ kɛrɛfɛla la donc a dabɔlen don min kama bɛɛ ka kɛnɛya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina dɔ ye k'a fɔ fɛnɛ ko kɛnɛya OMS yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na o tɛ ko bana t'i la ou bien kɔlɔlɔ wɛrɛ t'i la dɛ mais a bɛ fɔ cogoya min na bien-être n'a bɛ fɔ physique mental ani social o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que k'a fɔ ko kɛnɛya sabatira an ka ala deli ye maliden bɛɛ k'o de sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la. Sulemani Konate Malien den mun ye kulo 990 tɔgɔma a sen na yaasa ka taa foli kɛ Laginɛ Conakry jamana ɲɛmaa la Général Mamadi Doumbia ka sanga ni o kɛlen ka sebaya sɔrɔ jamana ɲɛmaaya kalafili olu baaraw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sulemani Konate tun y'a jira k'a fɔ ko ni Mamadi Doumbia a ye sebaya sɔrɔ jamana ɲɛmaaya kalafili baara la ale bɛ tɔgɔma a sen na Bamakɔ faba ale kɔnɔna na fo ka taa don Laginɛ Conakry kɔnɔna na min na kunungo février kalo tile 12 san 2026 a kɔni donna Laginɛ Conakry ka olu fɛ nɔ a bisimilala fɛn min ye Laginɛ Conakry gouvernement ɲɛma fɛ ni o ye Amadu Uriba ye. Aw minnu tun sɔgɔlen don Mali kunnafoni na nin bɛ dasigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la yan'an ka kunnafoniya olu datugu sa an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Falaye Keta ma nin wagati in na ale ye Mali kunnafoni kanubagaba ye an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.